Apa dah bawa ni? Orang ni ajar minta apa? Biar aku no. Ne dun kongo bene la ite kini kayan kunga ita joso gata don ba jere tisi don be kini je mita munu ngana din terge nana afa kana dun ke kanto ire wala nin kalan kɔni ka di ye an b'i ka fɛnw yɛlɛma ye i bɛ se ka kalan kɔntine wolo fɛ an kɔni fɛ basi foyi tɛ i bɛ se ka taa ne fa yan yana Allo an sera dɛ moto taxi tigi jɔlen don k'i yana wari d'a ma Ne tɛ sigi yan nɔ e tagara i mana o kuma tabla nye fɛn dɔ ye sisan n fɛ min donna so kɔnɔ kɛ i cɛ i y'a dɔn e cɛ ni wo cogo tɛ bila ala kɛ ko teriya ye ɲɔgɔn jigi tugu e yɛrɛ t'a fɛ ka ne jigi tugu yɛrɛ kɛ jigi tugu cogo jumɛn na fɛn min nana sisan ala ma ko fɔlɔ ko fɛn kalama de ka di i m'a libitɔn kalama de bɛ min yan i ka sumalen min yan man di o cɛ ɲɛ bɔ n na ne muso dɔgɔnin nin o tɛ complet ya complet jumɛn e ye ne teri ye i muso dɔgɔnin di ne ma o ye an ka safo tilennen n'an taara k'aw bɛ nin ɲini an burankɛ fɛ yɛrɛ a tɛ sɔn yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna di ne terikɛ de ma